an bɛ taga ɲini Allahu Taala fɛ ka bɔ shetane dangane tɔɔrɔ ma. Bismillahir Rahmanir Rahim. An b'an sindi ni Allahu Taala tɔgɔ barikama ye, Ala min ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi ye ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen. تابع سورة التوبة. Suratu Tawba nɔfɛ tugu do tako filanan. وجاء المعذرون Lujura gosilaw nana من الأعراب kabini kɛrɛfɛ arabuw la. يؤذن لهم Jɛna duma وقال الذين كذبوا الله mɔgɔ minnu ye Ala ni kira galontigiya olu y'u sigi. ورسوله A n'a ka kira سيصيب الذين كفروا منهم nka fɛn bɛna maa sɔrɔ u la minnu fitiri waleyara. عذاب Ɲangatara alimun min ka jugu min bɛ maa dimi. Waja al mu'azzaruna al aslu waja al mu'taziruna. O kumana u ye taw bɔ a la k'a kɛ mu'azziruna ye. Ko mɔgɔw nana i n'a fɔ minnu banna ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la ni kɛlɛ labɛnnen ka f'u ka taa. Yɛrɛ ɲininaw nana mu'azzirunaw de ye olu ye. U nana u ka losora fɔ yɛrɛ ɲinina de kɔrɔ ye a fɔra ko sini ko misiri baara bɛ yen ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ misiri baara la. Bon ansaru ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yen olu de baara ko ɲɛmɔgɔ b'u bolo. Quartier dɔw mɔgɔw bɛ se ka na anw tɛna se ka yaala ko nin ko in b'an bolo nin ko in b'an bolo. Kumana u b'a fɔ o ye tiɲɛ ye aw k'o kɛ aw kana yaala o kumana waja al mu'azzaruna yɛrɛ ɲininaw nana u yɛrɛ ɲini jihadi la kira fɛ min al a'rabi kabini burusi kɔnɔ larabuw la li yu'zana lahum tari jɛna d'u ma kumana olu minnu nana o kun ye tiɲɛtigiw ye u nana ka n'u ka dɔrɔra fɔ alakira ye sallallahu alaihi wasallam dɔw ko bani asadu de kun do ani Ghatifan dekun kun b'u kan sow kun bɛ bin u kan o n'a ɲɔgɔnnaw tɔɔrɔ kun b'u kan u kun tɛ se ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ in na walima u bɛ taa ni dekun ye u nana dekun jira kira la kira sɔnna kira ye yamaru d'u ma waqa'ada allazina kazzabullaha mɔgɔw tilala ka far'u kan ka ban ka taa k'u sigi galo kan minnu ye Ala galontigiya a n'a ka kira. O kumana u ye Ala ni kira galontigiya mun na u ko k'u ye limaniya jɔn ye k'u ye silamɛ ye k'a sɔrɔ silamɛw tɛ. Kumana ni balawu nana dɔrɔn ni silamɛ y'i kɔtɔrɔma bɔ o kɔrɔ ye ka silamɛya ye galon de ye. Ni tɔɔrɔ nana a bɛ wajibiya de silamɛ ka y'a cɛmancɛ la Ala tɔgɔ la. Nka ne kun ye mumini e kun ye silamɛ dekun nana dɔrɔn e seginna i kɔ o b'a yira e nafigi de ye o kumana Ala ko waqa'ada allazina kazzabullaha wa rasulahu mɔgɔw y'u sigi ka fara mɔgɔ ninnu kan minnu ye Ala galontigiya n'u ka silamɛya ye ka Ala kira galontigiya n'u ka silamɛya ye silamɛw tɛ sayusibu allazina kafaru minhum azab nka minnu kɔni mɔgɔ minnu tora ye ala fitiri walew minnu ye fitiri waleya kɛ ka to yen diɲɛ dira minnu ma ko tɛ dɛ parce que diɲɛ dira caman ma hali ni min ta ye nkalon ye diɲɛ dira caman ma kumana Ala ko yan sa sayusibu allazina kafaru minhum azabun minnu kɔni da ye nkalon ye u cɛ la n'olu ye kafiru ye ko ɲangata bɛ n'u sɔrɔ dɛ alimun ɲangata min ka jugu n'a bɛ maa dimi naam. laysa ala du'afa'i a ko a wajibiyalen tɛ maa lafulenw kan wala ala al-marda wa kɛlɛ wajibiyalen tɛ banabaatɔ kan wala ala alladhina wa kɛlɛ wajibiyalen tɛ mɔgɔw kan la yajiduna mɔgɔ minnu tɛ sɔrɔli kɛ fɛn na yunfikuna n'u b'o nafakati kɛlɛ la jurumun na n'u y'u kɔnɔna jɛya Ala ye wa rasulihi a n'a ka kira a tɛ ɲɛnikɛlaw kan min sabilin jalaki yɔrɔ si la i k'a dɔn Ala ye yafa masa ye rahimun a bɛ hinɛ olu la a ko cogo di laysa ala du'afa'i jihadun jihadi wajibiyalen tɛ mɔgɔ lafulenw kan mɔgɔ lafule o kɔrɔ i n'a fɔ cɛkɔrɔni
ni kɔrɔla ka se yɔrɔ dɔ la fanga t'i la bilen jadi kɛli bi gɛlɛya walima bana y'i dekun i n'a fɔ cɛkɔrɔninw ni mɔgɔ lafulenw quoi o n'a ɲɔgɔnnaw kɛlɛ wajibiyalen t'olu kan wala alal marda bana ye minnu dɛsɛ i n'a fɔ fiyendɔ mɔgɔ min t'i yeli kɛ o tuma na sariya la kɛlɛ wajibiyalen tɛ fiyendɔ kan o tuma na mɔgɔ min sen man ɲi n'a tɛ se ka jɔ ubiyɛn a sen ka ɲi a bolo man ɲi a tɛ se ka bamuru ta bon kɛlɛ wajibiyalen tɛ banabaatɔ kan i yɛrɛ b'a lajɛ dɔrɔn bana si o si nka min bɛ maa dɛsɛ kɛlɛ la de ko don wala lalezina la yajiduna ma yunfiquna nka wajibiyalen tɛ maa fana kan maa min ka kɛlɛ labɛn o se t'i ye ka bamuru san ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la e tɛ se ka so ɲini walima ka fali ɲini ka yɛlɛ o kan o se t'i ye surafana t'i bolo ka taa o tuma na kɛlɛ ti wajibiya e kan fɔ ni maa y'i dɛmɛ na harajun dalakilila bimana ismun jurumu t'o tigiw kan nga a sharti ye dɛ iza nasahu n'u y'u kɔnɔna jɛya lillahi ala ye wa rasulihi a n'a ka kira k'u kɔnɔna jɛya ala n'a ka kira ye o kɔrɔ de ye olu minnu bɛ to dugu kɔnɔ ye n'u tɛ taa kɛlɛyɔrɔ la o tuma na u ka u yɔrɔ janya ka bɔ irijafu ma i n'a fɔ ka gɛrɛ mɔgɔw la u ko ko se kɛra silamɛw na ko sotigi dɔ tɛmɛna o ko k'u y'u fa cogo jugu la ka mɔgɔw hakili wuli walima u tɛ se ninnu na koyi jama in ka ca dɛ ninnu ka kɛlɛminɛ ka ca silamɛw ta ye c'est à dire ka mɔgɔw hakili wuli o tuma ayiwa alhamdulillah wala o de ye nin ye tan iza nasahu lillahi wa rasuli n'u kɔnɔna jɛyala ala n'a ka kira ye u ma kuma jugu fɔ u ma mɔgɔw bagabaga kɛlɛdenw fana muso minnu bɛ yen u ma se olu ma o n'a ɲɔgɔnnaw quoi nka n'u kɔnɔna jɛra dɔrɔn jurumu t'u kan parce que dɛsɛ de don jurumu si tɛ ɲɛnikɛla kan wa ala ye yafa masa ye ala bɛ hinɛ fana se tɛ minnu ye naam wala ala lezina jurumu tɛ maa fana kan n'u mɔgɔ minnu tuma min na u nana e ma u ye k'u ka kɛlɛ surafana e ko ne ti fɛn sɔrɔ bi n bɛ min kɛ k'aw ka kɛlɛ surafana olu y'u kɔ don ka sɔrɔ u ɲɛkisɛw sa tafidu a bɛ ka toni dɔɔni kɛ ɲɛji la hazanan mɔnɛ kama ko olu ma fɛn sɔrɔ yunfiquna u bɛ min don kɛlɛ in na ya isa ko a tɛ mɔgɔw fana kan minnu nana ye Muhamadu yɛrɛ yɔrɔ la ko maninaka cɛ 7 farala ɲɔgɔn kan ka dusu k'u ka taa kɛlɛ kɛ k'u ka taa kira yɔrɔ la ka kɛlɛminɛnw d'u ma tuma min na n'u nana kira yɔrɔ la wala ala lezina iza ma atawuka litahamilahum wa jurumu tɛ mɔgɔw kan minnu nana Muhamadu yɛrɛ yɔrɔ la k'u ka kɛlɛ labɛn c'est à dire k'u labɛn kɛlɛ kama kulta ko ma la ajidu ma ahamilukum alayhi kɛlɛ labɛnnan tɛ ne bolo aw ye a tɛ ne Muhamadu yɛrɛ bolo k'a kɛ aw ye o tuma na y'o f'u ye min kɛ tawalla u y'u kɔ don ka bɔ e fɛ yen wa ayunuhum ka sɔrɔ u ɲɛkisɛw tafidu o bɛ ka suurili kɛ mina damu ɲɛji la hazanan mɔnɛ kama c'est à dire u hujinna quoi k'a fɔ olu ma se ka taa ni kɛlɛ in na a se foyi t'u ye u kasira ko olu ti foyi sɔrɔ u bɛ se k'u yɛrɛ labɛn ni min ye ka kɛlɛ kɛ o ma bɛn o ma dɔw bi a ɲini k'olu ti taa se bɛɛ b'u ye u banna mais dɔw bi kasi a ɲɛji la sendanya kama ale ma se ka taa mɔgɔ ye kelen na innama sabilu mɔgɔ de bɛ minɛ nin ko in na walima jurumu bi sɛbɛn maa ye o bɛ mɔgɔw de kan minnu nana yɛrɛ ɲini kɛ e fɛ k'a sɔrɔ olu fɛntigiw do u jɛna n'a ye k'olu ka kɛ ma'al khawalifi taabaliw kan
ala ye datuguli kɛ على قلوبهم o nafigi ninnu dusukun na olu tigitigi لا يعلمون olu ti silamɛ ko in faamu u ti jihadi in faamu nafa min b'a la jɔyɔrɔ min b'a la sedisu ye min ye ala bolo ani jihadikɛla yɛrɛ valeur ye min ye ala bolo ninnu tɛ se k'o dɔn fo k'u sa a y'o fɔ cogo di a ko jurumu bɛ mɔgɔw de kan yasta'zinuna ka minnu bɛna u yɛrɛ ɲini e fɛ wa hum aghniya'u ka sɔrɔ u karilen don fa bɛɛ fɛ bana t'u muso la k'u b'o kɔrɔ u den bananen tɛ k'u b'o kɔlɔsi u siran tɛ songa nali ɲɛ wa se b'u ye k'u yɛrɛ sɔrɔ fana ka kɛlɛ kɛ aghniya u karilen don fan bɛɛ fɛ aradu u jɛna n'a ye bi an yakunu min al khawalifi ma al khawalifi u y'a kanu de u ka fara taabali ninnu kan al khawalif comme n y'a fɔ a ye kunu o de ye musow ye ani denmisɛnninw ni cɛkɔrɔbaw minnu tɛ se ka taa kɛlɛ la a bɛ fɔ olu ma khawalif mais khawalifu yɛrɛ asulu ye pied de ye ko comme o ti bouger o tuma na u ye o istiara ni k'a kɛ minnu tɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la tongo kuma ɲɛna ala ye kafiri nafigi ninnu dusukun datugu fahum la ya'lamuna o ti foyi faamu na ya'taziruna u bɛna yɛrɛ ɲini kɛ aw yɔrɔ n'a segira ka bɔ kɛlɛkɛyɔrɔ in na muhamadu a f'u ye a kana yafa ɲini kɛ danaya ti bɔ anw yɔrɔ ka se aw ma kun tiɲɛ yɛrɛ la ala y'an kunnafoni aw ka lahalayaw la nka a y'a da de ala bɛna a ka baara in ɲɛ kira bɛna tiɲɛtigiw ye o kɔfɛ aw bɛɛ bɛna segin ni ka taa kodogolen dɔnba ma wa dati ani kɛnɛkanko dɔnba ala bɛna taa bɛɛ kunnafoni fɛn na aw kun kɛra taamaluna a b'o min baara i y'a ye sa ya'taziruna ilaykum ni aw mɔdu n'aw bɔra kɛlɛyɔrɔ la nafigi ninnu se bɛ minnu ye n'u banna u kamana gannen bɛna k'u bɛna luzura gosi kɛ aw ye k'a fɔ mamadu i mana ye anw ma ta a kɛra mɔnɛ ye koyi so de ye n den be maa si t'a dɔn a bɛ bɔ a la nin ko in de kɛra tan ne muso kɔnɔma de kun don a dɛsɛra ka jigin c'est-à-dire u bɛna quoi ya'taziruna ilaykum u bɛna ni dalilu bɛɛ ye pour que k'aw lajɛ iza raja'tum ilayhim n'a ɲɛnama segira kɔni parce que u bolo a bɛɛ bɛ sa ye nka n'a segira a n'a fɔ k'aw mɛn o b'a yɛrɛ kabakoya nafigi ka baara ye nin de o muhamadu nka e k'a fɔ sa la ta'taziru ayi a kana bɔ yɔrɔ ɲini bi a kana fɔ a bɛ luzura gosi lan nu'mina lakum anw ti da aw la kun qad bana Allahu min akhbarikum gundo o gundo b'a ka ko la ala y'a bɛɛ fɔ ni muhamadu ye an t'an da o la bilen nka ala bɛna a ka baara ye o n'a sɔrɔla a ye nafigiw kafiriw de ye walima tiɲɛna dekun bɛ min kan ala bɛna a ka baara o diɲɛ da tɛ nin ye o wa rasulu kira bɛna tiɲɛtigi dɔn aw la o segi a bɛna segi saya kɔfɛ ila alimil ghaibi ni ka taa gundo dɔnba ala ma wa shahadati ani kɛnɛkanko dɔnba ala a bɛna segi o ma ala bɛna taa o kunnafoni tigitigi bima ni fɛn kuntum aw kun kɛra ta'maluna a b'o min baara naam sayahalifuna mɔgɔ bannen ninnu minnu sɛbɛkɔrɔ kale bilahi u bɛn'u kale ala la u bɛn'o kaleni kɛ aw ye n'aw kɔni segira ka t'u ma ko a k'a kɔ don ka b'u ma ni jalakili ye a y'a kɔ don ka b'u ma nafigi ninnu rejesun shetane ka nɔgɔw don taafashi t'u la ni jahanɛmɛ tɛ sara de don ka d'a kan kɛnu mɔgɔ ninnu yɛrɛ kɛra yakesibuna u b'o min baara mana ala ko cogo di yan
sayahalifuna u bɛna t'u sɛbɛ kɔrɔ kale u b'u kale ala yɛrɛ tigitigi la aw ye n'a ɲuman segira ka t'u ma kɔni ko aw k'a kɔ don ka b'u jalakili n'u lebuli ma fa'aridu anhum a y'a kɔ don ka b'u ma innahum rijisun nɔgɔw don wa ma'awahum jahannama wa taafansi t'u la ni jahannama tɛ jazaan sara dafalen de don bima kɛnu yaksibuna u ka baara min n'u y'o kɛ dɛ u bɛ sara n'o de mana alijinɛ fana bi sɔrɔ n'i ka baara sara de jahannama bi sɔrɔ n'i ka baara sara de mana ala ka ɲuman ganya la naam yahalifuna jahannama den ninnu n'o ye nafigiw ye u bɛ n'u sɛbɛ kɔrɔ kalen kun aw silamɛw ye tarana jɛn u ma ne aw jɛn u ma i k'a dɔn ala t'i jɛn fiyewu jamakulu kɔni ma alifasigina jamakulu min kɛra cɛnikɛla ye ayiwa a ɲɛna yahalifuna lakum u bɛn'u kale aw ye itardaw anhum tarana jɛn u ma o tuma na fa in tardaw anhum fa inna allaha la yarda anil qawmil fasikin comme nin yɔrɔ in ale tafsiri ka jan dɔɔni parce que fɛn damadɔ de ɲagaminen don o de la sisan u nana diɲɛ ɲini kira de fɛ nka nin yɔrɔ in na ala ko yahalifuna lakum litardaw anhum bon irda anhum o ti jama bolo o bɛ kira de bolo yan mais irda wɛrɛ bɛ yen parce que tuma min na n'o kɛra kira ko k'u kɔnɔɲɔ k'u kɛlɛ bɛɛ ka ban o la bɛɛ y'u kɛlɛ ka ban o la bon n'u ye silamɛ minnu ye u b'u kale olu ye a lajɛ ne tun bɛ se ka taa wa e tɛ ne yɛrɛ dɔn ni muso kɔnɔma maa si t'a dɔn a bɛ bɔ a la maa bɛ se ka bɔ o kɔrɔ n'o kɛra dɔrɔn o tigi dusukun bɛ magaya o b'a fɔ tiɲɛna dekun kun b'i kan safɛ u ye i jija fo ka mɔgɔw hakili sɔrɔ ka u ka hakililaw di bon minnu fɔra k'u k'u kɔnɔɲɔ mɔgɔ dɔw kɔmansera ka segin ni u ka fɛngɛ ye bon o tuma na ala ko fa in tardaw anhum n'aw jɛn'u ma fa inna allaha la yarda anil qawmil fasikin hali n'aw jɛn'u ma k'u ka kuma ye tiɲɛ ne ala t'i jɛn tiɲɛnikɛla ma balo sabu n b'u dɔn naam el arabu o kɔni ko ten k'o ye burusi kɔnɔ arabu ye an yɛrɛ b'a fɔ ten parce que arabu ye siya caman de ye arabu ye siya caman de ye kabilaw don siya yɛrɛ ka ca arabu la k'a sɔrɔ a bɛɛ ye arabu ye o ti kabako ye n'an ye marakaw ta sisan siya ka ca marakaw la k'a sɔrɔ a bɛɛ ye maraka ye maraka minnu sigira surakaw fɛ yen o bɛ kɛ suraka marakaw de minnu sigira bamananw fɛ yen o ye bamanan marakaw de marakafinw bon dɔwɛrɛ tɛ o c'est-à-dire a bɛɛ ye marakaw de ye mais sigiyɔrɔ o b'u yɛlɛmɛ fo dɔw tɛ marakakan yɛrɛ mɛn fiyewu o tɛ tiɲɛ ye bon arabuw fana bi ten de u ka ca hali u ka kumakanw tɛ kelen ye i y'a ye hali u ka kumakanw tuma dɔw la u ka kumaw lahaja yɛrɛ c'est-à-dire k'a sɔrɔ u bɛɛ bɛ lahaja kelen de fɔ i n'a fɔ makan i y'a dɔn u bɛɛ bɛ lahaja kelen fɔ mais i bɛ taa sɔrɔ makan kabila dɔ bɛ yen olu ka lahaja différanen don ka bɔ kabila wɛrɛ la ayiwa alhamdulilayi ɛtifaw ayiwa bien wala bon sisan arabu fana bi ten de o tuma na sisan tafsirikɛla dɔ b'a fɔ o arabu weletɔ ko arabu jamu de don k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u kɛ arabu kelen ye arabu mais o man di arabu yɛrɛ ye kosɛbɛ arabu ti sɔn ko arabu k'o tɛ arabu ye dɛ k'o ye burusi kɔnɔ arabu de voilà ko parce que min fɔr'u ma o man ɲɛ o tuma na a kɛra burusi kɔnɔ arabu ye bon d'accord burusi kɔnɔ arabu don an b'a fɔ ta fɔcogo la burusi kɔnɔ arabu olu ka kafiriya cɛ ka jugu wa nifakan u ka nafigiya dansago na asidaru o de ka kan
wa ajidaru akaka n'u ye dɛ ألا يعلموا u kana dɔnniya kɛ hududa ma fɛn danw na أنزل الله ala y'o min jigin ala rasuli a ka kira kan والله i k'a dɔn ala عليم ala ye dɔnni masa ye حكيم. kiti ɲuman tigi don أيوة mana a ko cogo di a ko el arabu a ko i k'a dɔn burusi kɔnɔ arabu ashaddu kufran olu ka kafiriya ka gɛlɛ kojugu ka tɛmɛ arabu tɔw kan kuma kɔrɔ y'o de olu ka kafiriya ka jugu ka tɛmɛ arabu kafiri tɔw kan wa nifaqan u ka nafigiya ka jugu ka tɛmɛ arabu nafigi tɔw kan wa ajdaru a ka kan n'u ye dɛ an la ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasulihi ala ye fɛn min jigin a ka kira kan a ka kan u kan'o dɔn a ka kan u kan'o dɔn parce que a fɔra u ka taa jihadi la nafa min bɛ jihadi la karama min b'a la o bɛɛ fɔra u ye nka o bɛɛ k'u ma sɔn o tuma na a ka kan u kana ala ka kiiti dɔn a ka kan u kana kira ka kiiti dɔn a ka sariyaw n'a ka kiitiw wallahu alimun hakimun nka ala ye dɔnni masa ye hakimun a ka kiiri cɛ ka ɲi ale de b'a ka jɔnw dɔn na ومن الأعراب من a bɛ larabu ninnu na mɔgɔ la sa يتخذ ma o bɛ fɛn minɛ ينفق a b'o min nafakati kɛlɛ la مغرما k'o kɛ pɛridi ye ويتربص بكم o bɛ tila ka kɔnɔni kɛ fana aw silamɛw la الدوائر balawu jigindaw la عليهم a b'u yɛrɛ kan دائرة السوء ɲangata yɛlɛmɛni b'u yɛrɛ kan والله i k'a dɔn ala سميع ala ye mɛnni masa ye عليم. dɔnni masa do e y'a faamu wa minal a'rabi man yattakhizu ma yunfiqu maghraman ko a bɛ arabu burusi kɔnɔ arabu ninnu na u bɛ fɛn min ta ka di kira ma ko nin kɛ ka kɛlɛ labɛn walima u yɛrɛ b'u ka nafolo min bɔ ka taa bamuru dilan k'u ka surafana labɛn k'u b'o filɛ maghraman pɛridi ye ko nin ye nafolo tiɲɛ de ye nin ye kasara de ye quoi k'an ka wari cɛ ka taa di kira ma k'an ka wari ta ka taa don bamuru la ko an bɛ taa kira dɛmɛ kɛlɛ la ko u b'o baara min kɛ ko u b'o filɛ de maghraman k'o ye pɛridi ye naam wa yatarabbasu bikum wa nafigi ninnu n bɛ ka makɔnɔni kɛ aw de la dawaira balawu cungan na u sigilen don u ma taa nin kɛla yɔrɔ in na ne ma d'a la u bɛ segin u b'u bɛɛ fa ye sen o tuma na u bɛ ka balawu jiginni de kɔnɔ aw kan quoi mais ka sɔrɔ ni seli welela olu de bɛ arafɔlɔ la tari ma faamu de nka o bɛ fɛ ka kira ka halaki de alayhim da'iratu su'i a ko balawu ni masiba a cungan b'olu de kan a tɛ taa k'olu de dan a b'u bɛɛ halaki wallahu sami'un alimu ala ye mɛnni masa ye dɔnni masa don ومن الأعراب من a bɛ nin larabu kɔfɔlen ninnu na mɔgɔw la يؤمن بالله olu dalen bɛ ala la واليوم الآخر u dalen bɛ lahara la ويتخذ ما olu bi fɛn minɛ ينفق u b'o min di ala ka sira kan قربات o b'u surunya ala la عند الله ala yɔrɔ وصلوات الرسول wa salawati rasuli ani alakira ka dugawu ألا i k'a dɔn إنها alakira ka dugawu قربة o ye surunyafɛn ye لهم mɔgɔ ninnu ye سيدخلهم الله ala bɛna u don في رحمته a ka hinɛ na n'o ye alijinɛ ye إن الله i k'a dɔn ala غفور yafa masa don رحيم. masa in bɛ hinɛ ومن الأعراب من maa bɛ burusi kɔnɔ arabu ninnu na يؤمن بالله واليوم الآخر o dalen don ala la dɛrɛ c'est à dire u bɛ seli quoi u bɛɛ de bɛ seli min dan bɛ ala la min dan tɛ ala la a bɛɛ bɛ misiri kɔnɔ mais a ko maa bɛ arabu burusi kɔnɔ arabu ninnu na minnu dan bɛ ala la tiɲɛ yɛrɛ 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 la wa u dan bɛ ala kira la tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ko kira don naam wa u dalen bɛ lahara don la ويتخذ ما ينفق قربات عند الله wa u bɛ min nafakati ka kɛlɛ dɛmɛ
walima ka hidiya dɔ bɔ walama ka ɲumanya dɔ kɛ silamɛya la u b'o filɛ de kurbatin k'o b'u surunya ala la dɔ ninnu b'a filɛ u bɛ nafolo min bɔ ka don diinɛ na k'o ye pɛridi de k'o ye tiɲɛni ye mais ninnu ɲumanw olu bɛ min bɔ u b'a miiri de k'a b'u surunya ala la wa salawati rasuli ani alakira ka dugawu nata k'a fɔ kira bɛ dugawu k'u ye ala i k'a dɔn innaha u b'o nafakati min bɔ surunya do dɛ n'o ye alakira ka dugawu ye u ye kɔni urbatun lahum o ye surunya ye u la ala la dɛrɛ sayudkhilhumullahu ala bɛna silamɛ ɲuman ninnu don a ka hinɛ na i k'a dɔn ala gafurun ala ye hinɛ yafa masa ye masa min bɛ hinɛ naam wasabiquna ani kɔɲɔɲaba fɔlɔw minnu ye fɔlɔfɔlɔw ye kabini hijirakɛlaw la ali ansaru ani mɔgɔ minnu n'olu tuguru nɔfɛ ni baara ɲuman kɛ ye ala jɛna nin jamakulu yi ma nin jamakulu in yɛrɛ bi jɛn ala ma ala kɛ mɛ ka labɛn k'u ye alijinɛ na bolili bi kɛ alijinɛ min sangazo jukɔrɔ baji kɛnɛw na alijinɛ na denw duminen don alijinɛ kɔnɔ ye bada bada zalikal fawzu o kunanja in walima zalika o min filɛ nin ye o de ye kunanja ye el azimu min ye kunanjaba ye wasabikuna la awwaluna i k'a dɔn mɔgɔ fɔlɔ min ye mɔgɔw kɔn minal muhajirina kabini muhajiruna na minnu bɔra Makan ka taa Madinɛ wal ansaru ani madinɛka minnu y'u bisimila walezina ittaba'uhum ani mɔgɔ minnu tugura ansaru ni muhajiruna na bi ihsani ni baara ɲuman ye radiyallahu anhum ala yafaru bɛɛ ma o tuma na lezina taba'uhum bi ihsan ko ye tabi'una ko ye dɔw ko tabi'una de ko don parce que kira ko ale ka sanga ani min dalen b'o kan ani min dalen b'o kan mana tabi'unaw b'o la tabi'unaw b'o la mais n'a ko ni maa min tuguru kɔ ni ɲumanya ye k'o tɛ se ka kɛ tabi'una minnu fɔra kira fɛ ye ko o ye fo ka taa diɲɛ wuli de ye mɔgɔ mɔgɔ tuguru la ni ɲumanya ye ko nin bɛɛ de ko don mana an bɛɛ bi ye o la ni maa min tuguru kɔ ni ɲumanya ye lezina taba'uhum mɔgɔ minnu tuguru la bi ihsani ni ɲumanya ye ko o ye fo ka taa diɲɛ wuli de radiyallahu anhum ko ala yafara olu ma n'u ka ɲumankɛ ye waradu wa u yɛrɛ jɛna anhu ala ma u jɛna ala ma kɔrɔ ye di lahara ni ala y'u sɔn k'u ka hɛrɛ jiriw la ala b'a fɔ a bɛɛ de b'a ko nin b'a bɔ ɛlɛ an jɛna yɛrɛ de nin kana foyi fara nin kan tari ma faamu de n'u y'u ka bonya ye ala bolo u b'a fɔ ala ka ɲi an jɛn'i ma wa adda lahum jannatina kɛmɛ ka alijinɛw de labɛn ka bila ninnu ɲɛ tajiri tahta hal anharu alijinɛ min ni kɔɲɛw bi boli a sangazow jukɔrɔ khalidina alijinɛnadenw duminen do fiha alijinɛ kɔnɔ abadan bada de do koyi zalikal fawzu o kɔni ye kunanja de ye al azim kunanja min ka bon kunanja bɛɛ ala k'an kunna tɛ na wa mimman ani mɔgɔ wɛrɛw n'o bɛ aw kɛrɛfɛ madinɛkaw kabini laraburusi kɔnɔ larabu la wa mimman hawlakum ani min bɛ aw madinɛkaw ka bugudaw la yan kabini burusi kɔnɔ larabu la nafigi jɛlenw do wa a bɛ madinɛka yɛrɛw la fana minnu dumina
nafigiya jɛlen kan لا تعلمهم nga Muhammadu t'u dɔn نعم nga ne Ala na alamuhum ne b'u bɛɛ dɔn سنعذبهم an bɛn'u ɲangata مرتين siɲɛ 2 ثم segi يردون an bɛn'u lasegi إلى عذاب ni ka taa ɲangata ma alimin ɲangata min ka gɛlɛn i y'a ye a ko cogo di وممن حولكم من الأعراب منافق a ko wa arabu minnu filɛ madinɛkaw a ka bugudala arabu ninnu a k'a dɔn nafigiw b'u la dɛ nafigiw b'u la ومن أهل المدينة wa madinɛka yɛrɛw cɛla yan nafigiw bɛ yan مردوا على النفاق maradu ala nifaki c'est-à-dire u dumina yɛrɛ de nafigiya kan u dumina nafigiya yɛrɛ jɛlen kan لا تعلمهم la ta'lamuhum Muhammadu nge t'u dɔn nahnu na'lamuhum anw ne Ala b'u dɔn sanu'azibuhum marratayn an bɛn'u ɲangata siɲɛ 2 الله أكبر diɲɛ na yan an bɛn'u malo k'u lebu an bɛna dɔw d'i ma i k'u fa an bɛna dɔw ɲɛnama minɛ i ye yan diɲɛ na yan wa lahara fana an bɛ t'u kɛru jahanama kɔnɔ ثم يردون summa diɲɛ ɲangata kɔfɛ yuraduna Ala bɛn'u lasegi lahara ila azabin ni ka taa ɲangata la azimin ɲangata min ka bon Ala kana an y'a la naam وآخرون wa akharuna a ko dɔwɛrɛw bɛ yen اعترفوا tarafu olu kɔni ye jɔzɔnna kɛ بذنوبهم n'u ka wale jugu kɛ ye خلطوا عملا صالحا u ye ɲuman ɲaami وآخر dɔwɛrɛ kun se ye an ɲuman ɲaami jugumana عسى الله u ye ɲuman ni juguman ɲaami نعم sabu naam نعم عسى الله asallahu a mɛn o mɛn Ala أن يتوب عليهم Ala bɛ se ka tuubi olu kan إن الله i k'a dɔn Ala غفور yafa masa don rahimun hinɛ masa don o kumana a k'u ma وآخرون wa akharuna a ko jamakulu wɛrɛ bɛ ninnu bɛɛ la itarafu bi zunubihim olu jɔra u ka jurumu na k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ kɔni na ne ma se ka taa fɛn ma ne bali dɛ nka ne yɛrɛ de zaliyara walima nin ko in min tɛ se ka dɔrura tɛ quoi ne kɔni ma taa de u jɔr'o la quoi o kumana Ala ko cogo di a ko khalatu amalan salihan u ye baara ɲuman dɔ de ɲaami wa akhiru seyan akhara seya tɔ kelen man ɲi kelen ka ɲi a fila ɲaamina ɲuman ni juguman don ɲuman ye mun ye jihadikɛla kɔrɔw don u y'u si bɛɛ kɛ ka jihadi kɛ Alakira nɔfɛ sallallahu alaihi wasallam nin kelen ye min y'u da o kumana u ye juguman ɲaami ɲuman na o kumana Ala ko ko min kɛra sa asallahu an yatuba alayhim a se bɛ Ala ye Ala ka nin yafa u ye sabu u ye ɲuman kɔrɔw kɛ inna allaha ghafurun rahimun Ala ye yafa masa ye hinɛ masa don Ala ka yafa ma Ala ka hinɛ na naam خذ Muhammadu minɛni kɛ من أموالهم u ka nafolo la صدقة sadakati la تطهرهم i k'u saniya وتزكيهم ni k'u jɛya بها ni o nafolo ninnu ye ka b'u jurumu na وصل عليهم i ka dugawu k'u ye إن صلاتك i k'a dɔn e ka dugawu سكن o ye hinɛba ye لهم u ye والله i k'a dɔn Ala سميع Ala ye mɛnni masa ye alimun masa dɔnnibaaba khuz minɛni kɛ Muhammadu mina amwalihim silamɛw ka nafolo la sodakatan sadakati la nin ye jaga faridayali de ye ka jaga faridaya silamɛw kan mana o aya de ye nin ye khuz mina amwalihim sodakatan silamɛw ka nafolo la sadakati minana tutahiruhum wa tuzakkihim biha i b'u saniya ni o ye ka b'u ka jurumu na k'u ko ka jɛ ni o nafolo ye ɲɛ ka bɔ nafolo yɛrɛ ɲinini namara minnu kɛra la ko fitinin minnu donna na ni nafolotigi yɛrɛ ka dabɔ ŋama tɛ o jurumu misɛnninw ni fɛnw ni jaga bɔra a bɛ jaga bɔla jurumu yafa a b'i ka nafolo saniya
tumana ala ko ko aka sadakati minɛ u ka nafolo la a b'u saniya ni min ye ni k'u jɛya n'a ye o kɔfɛ fana wa salli alayhi muhamadu i ka dugawu kɛ jagabɔla ɲumanw ye inna salataka i k'a dɔn e ka dugawu sakanun lahum o ye hinɛba ye u ye hakilisigi ye u ye wa kubulu don n'i y'a kɛ ne ala b'a minɛ naam i k'a dɔn ala ye mɛnni masa ye dɔnni masa don ألم يعلموا a fɔ u m'a dɔn wa أن الله k'a fɔ ala tigitigi هو ala min filɛ يقبل التوبة ala bi tuubi minɛ dɛ من عباده ka bɔ a ka jɔnw ma ويأخذ الصدقات wa ala bi sarakatiw minɛ وأن الله i k'a dɔn ala هو ala tigitigi التواب ale de ye tuubi masa ye rahimu masa min bɛ hinɛ ألم يعلموا أن الله ala de bi tuubi minɛ mini ibadihi ani ibadihi ka bɔ a ka jɔn ma ni jɔn tuubira ka segin kɔ ka nimisa kɛlen la ka layidu di nin kɛ kun i ye min kɛ k'i labɛn i ye min tiɲɛ o dilanli fɛ kana siga ko ala ye tuubi masa ye ala bi tuubi minɛ wahan wa yakhudhu sadaqati a bi sadaqatiw fana minɛ wa i k'a dɔn ala wa tuubi masa don hinɛ masa don na وقل muhamadu a fɔ اعملوا a ye baara kɛ min mana ja فسيرى الله عملكم ala bɛna a ka baara ye alakira bɛna a ka baara ye والمؤمنون muminw bɛna a ka baara ye وستردون wa mɛn o mɛn aw bɛna segin إلى عالم الغيب ni kana ko dogolen dɔnbaa ma والشهادة ani ko bangene فينبئكم ala bɛna aw bɛɛ kunnafoni o بما fɛn na sini كنتم aw kun kɛra taamaluna a bɛ min baara i y'a ye cogo di o tuma na ala ye nin de fɔ sa a ko cogo di a ko a ye baara kɛ muhamadu a f'u ye k'u ka baara kɛ n'u ye baara kɛ fasayarallahu amalakum ala bɛna a ka baara ye wa rasuluhu alakira bɛna a ka baara ye wal mu'minuna mu'minu bɛna a ka baara ye o tuma na ni baara kɛra dɔrɔn ala b'a ye o ye kuma fɔ cogo de ye quoi sinon ala b'a dɔn ka sɔrɔ a ma kɛ o tuma na alakira bɛna tiɲɛtigi dɔn sallallahu alaihi wasallam mɔgɔw cɛ la k'a dɔn ninnu b'u sɛbɛ la ninnu t'u sɛbɛ la comme adamaden ti gundo dɔn a fɔ cogo ko don adamaden ti gundo dɔn mais adamaden bɛ kɛlen dɔn o tuma na pour que ka nafigi ni fɛnw bɔ ɲɔgɔn na a ti se wahayu ka jigin e ka bilen e silamɛ kan ne ala bɛn'u dɔw ka baara fɛ kira bɛn'u dɔw ka baara fɛ a yɛrɛ bɛna ɲɔgɔn dɔn a ka baara fɛ a bɛna nafigi dɔn a cɛ la ka sɔrɔ wahayu ma jigin a bɛna kafiri dɔn a cɛ la ka sɔrɔ wahayu ma jigin o tuma na nin aya in y'a bɛɛ de bɔ ko an ka baara kɛ dɔrɔn ko baara de bɛna tiɲɛ jira naam wasa wa a bɛna segin fana ko ila alimil ghaibi kana ko dogolen dɔnbaa ma yɔrɔ la ala min bɛ ko dogolen dɔn a bɛna segin o de ma o wa shahadati ani ala min bɛ seereya dɔn a bɛna segin o ala in de ma nka ala bɛna aw bɛɛ kunnafoni kelen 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 nin ye kira n'a ka mɔgɔw ye nin ye an yɛrɛw ye fo ka taa diɲɛ wuli ala bɛna an bɛɛ de kunnafoni kelen kelen bima kuntum ta'amaluna a tun bɛ min kɛ gundo la a ye min fɔ a ye min kɛ lahara ala bɛ bɛɛ ta don i tulo la k'a bataki d'i ma diɲɛ bɛɛ ɲɛna kow bɛ da kɛnɛ kan naam wa akharuna a ko dɔwɛrɛw bɛ yen minnu ma sɔn ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la murujawuna olu bɛ makɔnɔni kɛ o ala ka yamaru la imma ala k'u ɲangata walima ala ka yafu ma yɛrɛ nka ala sa ala ye dɔnni masa ye hakimun ala ye kiiri ɲumantigi ye o kɔrɔ ye ko dɔw kɔni bɛ yen olu ka ko murujawuna olu sumayalen don olu ka ko bi bila ten fɔlɔ le amurillahi ka ala ka yamaru kɔnɔ waaw ko ye cɛ damadɔ ye minnu ye baduru kɛlɛ kɛ mais nin kɛlɛ in na u ma sɔn ka taa ko olu ka ko bi bila ka ala kɔnɔ
o kɔrɔ ye ko wahayu ma jigin kira kan k'o ɲɛfɔ kira ye fɔlɔ olu ka ko bɛ yen fɔlɔ murjaw na olu ka ko bilalen bɛ li amrillahi ka ala ka yamaru kɔnɔ mana imma yu'azzibuhum imma ala k'u ɲangata wa imma yatubu alaihim walima ala ka yafuma wallahu alimun hakimun ala ye dɔnni masa ye kiri ɲumantigi don naam wallazina ani mɔgɔ minnu n'olu ye minɛni kɛ misiri la tɔɔrɔ ɲini kama ani kafiriya ani farali ɲini mu'minu ni ɲɔgɔn cɛ ani sigi ka ngɔnɔ ni maa min ye ala kɛlɛ a n'a ka kira ka kɔn o ɲɛ wala yahalifunna olu b'u kalen kun k'olu ma foyi ɲini fɔ ɲuman kɛ misiri in jɔli la n'i k'a dɔn ala bi seereya k'a fɔ mɔgɔ ninnu n kalenna kazibuna nkalontigɛlaw don i y'a ye tɔyi walisi la taqum muhamadu e kana jɔ ni misiri in kɔnɔ fiyewu kana lamasi judun nkalenna misiri min n'a ju tigɛra ala ɲɛsira ɲɛ kan kabini a jɔ don o de ka kan dɛ e muhamadu ka jɔ o misiri in kɔnɔ cɛw bɛ misiri in kɔnɔ ye olu b'a ɲini k'u ka saniya i k'a dɔn ala bɛ saniya ɲininaw fɛ ala ye mɔgɔ saniyalenw fɛ wallazina takhazu masjidan diraran minnu ye misiri jɔ tɔɔrɔ ɲini kama silamɛw ye u ko cɛ 12 de kun don nafigi cɛ 12 dɔw ye misiri jɔ min kɛ kira taara seli o la kumana u ko k'u yɛrɛ ka misiri dɔ jɔ u yɛrɛ tuma min na n'u ye misiri in jɔ n'a banna u nana fɔ kira ye ko a ka taa u seli o y'a sɔrɔ kira labɛnnen don a bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ dɔ la kira k'u ma ni ala sɔnna n'a segira a bɛ t'u seli kira segitɔ surunyalen u ka yɔrɔ la u taara kira nɔfɛ ko a kana misiri in seli mɛ o y'a sɔrɔ cɛ dɔ bɛ yen abu amir ale ye donna yahudiyaya la ka tila ka bɔ o la ka kɛ kerecɛn ye bɔn kira nana ale sɔrɔ madinɛ ye abu amir ko a ma ko a kɛlen bɛ ka mun namara ko kɛ tan kira ko ale bɛ ibrahima de ka sira ka hanifa a ko kira ma ko o ye ibrahima ka sira yɛlɛmɛ kira ko ale ma ibrahima ka sira yɛlɛmɛ ko nin de ye ibrahima ka sira jɛlen ye u ye kumaw sama min kɛ a ko kira ma a ko walahi fo ka taa za n'i ye maa o maa sɔrɔ min b'i kɛlɛ n bɛ fara o kan a ye gazuwa caman kɛ contre kira sallallahu alaihi wasallam ka tila ka taa yɔrɔ min ko a bɛ taa kɛlɛkɛdenw ɲini ka na kira kɛlɛ o kumana a ye ci bila nin cɛ 12 in de ma k'u ka misiri in jɔ k'a labɛn kumana pour que u ka se ka silamɛw sɔrɔ k'u kɔ don ɲɔgɔn ma k'u kɔ don kira yɛrɛ ma taru n'u ka jama sɔrɔ a dan ma mɔgɔ minnu ye kira kɛlɛ ka kɔrɔ tari a na kɛ olu bisimila yɔrɔ ye a b'o de fɔ allazina takhazu masjidan diraran minnu ye misiri jɔ tɔɔrɔ ɲini kama wa kufran ani kafiriya kama wa tafriqan bainal mu'minina ani ka mu'minu fara ka bɔ ɲɔgɔn na olu ka misiri na u kun tɛ taa kuba misiri la mɔgɔ minnu bɛ taa yen ko aw ye nafigiw de ye aw bɛ misiri to a kɔrɔ yan ko a bɛ taa fɔ yen fɛ misiri la o tuma na ko f'u ka na olu ka misiri de la bɔn nin yɔrɔ in na
Seydina Ali bi fɛn caman fɔ misiri jɔli yɛrɛ charte la misiri ka interdit pewu misiri kana jɔ misiri dɔ tibalu la misiriw kana surunya ɲɔgɔn na ɲɛ si ka jɛya bon n'u y'u ka misiri jɔ wa tafriqan bainal mu'minina ka mu'minu fara dɔw bɛ seli olu ka misiriw la dɔw bɛ taa seli kuba misiri la wa irsadan ani ka makɔnɔni kɛ taraquban liman haraba Allah wa rasulahu min qabl parce que u bɛ ka Abu Amir kɔnɔ ni o nana o bɛna fara u kan u kan ka alakira kɛlɛ cogo min na mana irsadan de kɔrɔ ye ka kɔnɔni kɛ mursidu mɔgɔ min nani jɔ ka sira lajɛ ni maa bɛna a walima ni fɛn bɛna o kumana o de ye irsadu ye o kuma labir mirsad ma bɛ dɛnyɔrɔ la k'a jɔn lajɛ o kumana u kɛlen bɛ k'u sigi k'u dɛnsa ka mɔgɔw kɔnɔ minnu ye ala n'a ka kira kɛlɛ min qablu ka minɛ fɔlɔ n'o ye cɛ in ye sa a ye Abu Amir a ye kira kɛlɛ fo ka taa gazuwa kɛnɛ kan ka bamuru ta ka kɛlɛ kɛ yɛrɛ yɛrɛ kɛlɛ caman na a bɛ Madinɛ kɔnɔna na ka tila ka wuli sisan ka taa a bɛ taa kɛlɛkɛlaw cɛ ka na kira kɛlɛ naam wala yahlifunna misirijɔla ninnu minnu kalew in aradna illa al-husna ko ma foyi ɲini ɲɛni kɔ mana misiri ti jɔ wa misiri tɛ ala ka so ya o kumana anw y'a jɔ min kama nɛnɛba mana bɔ don min na maakɔrɔba si tɛ se ka misiri in sɔrɔ olu bɛ seli anw fɛ yan o kumana o ko tɛmɛnen kɔ mɔgɔkɔrɔba minnu bɛ yan n'u tɛ se ka taama ka taa seli misiri la yen fɛ olu bɛ seli yan an m'a jɔ dɔwɛrɛ kama o kɔ an y'a fɔ kira ye kira yɛrɛ jɛna n'a ye o kumana anw y'an dama ko kura wɛrɛ kɛ yan nafigi minɛ man di dɛ dalu de b'a gosi ko wala yahlifanna u bɛ n'u kalew in aradna illa al-husna ko a ma foyi ɲini ɲɛni kɔ an ye misiri de jɔ ko nka wallahi ala bi seereya nin kaleni n'a ta bɛɛ innahum lakazibuna nkalontigɛlaw don misiri ma jɔ ala kama a ma jɔ kira kama a jɔra silamɛya yɛrɛ de contre la naam la taqum fihi abadan ko e kana jɔ ka seli misiri in kɔnɔ abada parce que u nana kira nɔfɛ o y'a sɔrɔ kira ye layidu d'u ma kira ko k'u kana n'a ka fini ye pour que a ka taa misiri in seli u taalen kira ka fini ta yanni kira ka fini don Jibrila de nana ka sɔrɔ ka na nin fɔ a ye k'a kana taa mana misiri min kabini jubɔ don jɔra ala ɲɛsiranya kan kabini jubɔ don fɔlɔ Muhamadu e ka kan ni o misiri selili de cɛw bɛ misiri in kɔnɔ ye olu bɛ fɛ ka saniya dɛrɛ ka bɔ nafigiya ni kafiriya bɛɛ la wa ala tɛ maa si fɛ maa sanimanw kɔ naam afaman a fɔ mɔgɔ min sa n'o y'a ka jɔlifɛn jɔ ala ɲɛsiranya kan ka bɔ ala yɛrɛ yɔrɔ ani jɛn ɲini o de hɛrɛ ka bon tari mɔgɔ de ta ka ɲi wa min y'a ka misiri jɔ min y'a ka misiri jɔ tindinkun kan tindi min bɛ firi tindi in tilala ka firi ni misiri in yɛrɛ ye jahanɛmɛ yɛrɛ tasuma kɔnɔ wa i k'a dɔn ala t'i tɔɲɔli jama kanda ala kana an ga ye naam mana ala ko sa fa mana asasa bunyanahu ala taqwa min Allah a fɔ maa min y'a ka misiri jɔ ala ɲɛsiranya kan wa ridwanan ani ala ka diɲɛ ɲinini kan o de hɛrɛ ka bon wa anw mana asasa bunyanahu ou bien mɔgɔ min y'a ka misiri jɔ ala shafa jurufin o kumana jurufu shafa jurufu yɛrɛ arabukan kɔrɔ de ye i n'a fɔ sisan ni ji bolila ni sanji nana a bɛ dugukolo de tigɛ a bɛ kɛrɛ tigɛ o kumana tindi jɔlen bi to jurufin de kɔrɔ ye ji ka nɔbilalen a bɛ ye badaw de la kosɛbɛ batɔgɔw bi yanga ni i yɛlɛla kan n'ala ma far'i kan a bɛ firi ni ye hali n'i ma yɛlɛ a kan
ji y'a tigɛli min kɛ jukɔrɔ a laban bɛ firi o tuma na jurufin de ye ji yɛrɛ bolili k'a tigɛ ji ka nɔ tigɛlen ni maa min y'a ka so jɔ o ka harin min bɛna firi min bɛna firi i y'a dɔn o kɔni o ti jɔ bilen o fa nahara bihi o tuma na wa jɔlen in fana binna n'a tigi ye fana ila nari jahannama tasuma jahanɛmɛ tasuma kɔ o tuma na ala k'an kisi nin ye misiri n'a tigiw taalen jahanɛmɛ kɔ o tuma na an ka misiriw n'i y'u lajɛ misiri 100,000 b'an fɛ yan masiji dirari ka fisa bɛɛ ye a ma jɔ ala kama a ma jɔ kira kama a ma jɔ silamɛw bɛɛ ni kan kuranɛ y'a seere ye alikuran shahid ko in ma nɔgɔn naam ala t'i tɔɲɔni kɛ jama si kan da ala kana an kɛ tɔɲɔnikɛla ye naam u ka so in kɔni ma wuli u ka jɔfɛn in ma wuli o jɔfɛn min ko don n'u y'o jɔ rebatan o sigalama don o dusukun na la an taqatta qulubuhum fu dusukun ka tigɛ i k'a dɔn ala ye dɔnni masa ye hakimun ala ka kiiri cɛ ka ɲi ya ye sa la yazalu bunyanuhum lezi banaw ribatan k'u ka jɔfɛn ma wuli fiyewu hali bi a kelen bɛ siga ye u dusukun na a kelen bɛ siga ye ko nin ye mun ye ala ka so k'o ci ka ala ka so jeni parce que kira ye yamaru di k'u ka taa ci u taara misiri in ci ka tasuma mɛnɛ ka don a la k'a bɛɛ jeni k'a ban kira y'u yamaru k'u ka taa fɛn toliw fili a kɔnɔ fɛn o fɛn mana sa jufa sogow u bɛ taa bɛɛ fili misiri in de kɔnɔ ko depuis o kɔni kɛra dɛ ko ka la yazalu bunyanuhum lezi banaw ribatan fi qulubihim c'est-à-dire ko dusukun ma wuli fiyewu a bɛ k'a ka siga mɔgɔ ka misiri yɛrɛ ci ala ka so o ye tafsiri fankelen ye tafsiri fankelen ko u ka so in cili de ma wuli n'o dusukasi sɔnja kɛ bɛ k'u dusukun datugu o mɔnɛ n'o sɔnja de b'u dusukun na ila an taqatta'a qulubuhum f'u dusukun in ka tigɛ ka sa c'est-à-dire f'u ni ka tigɛ de a dekun b'u la k'an ka misiri ci ko a ma se ka bɛn u ni ma fiyewu i k'a dɔn ala de ye dɔnni masa ye hakimu na a ka kiiri cɛ kan naam